يما موالي الهوى يما موالية يما موالي الهوى يما موالية بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والأمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية يما موالي الهوى يما موالية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين kama sara mani fo ka barkada lemi sona ni ka bidunya irana kaula dunia ka fo obe ka ka jem kan fleni wati na jem kan mi ni amba fama faso jokene dogoku mimbe nyana maya telenyata jabarani so sanfɛ ka foli ani tanni ko lase o kelenna bela jelema o munu ni obe dana ta ka da telenyata ka krengreni ala jem kan mi fle ka temeni ni amba fama faso jokene ka foli lase maldenw ma mali kɔnɔ farafina banka ka taa se diɲɛ fanto bɛɛ lajɛlen ma i n'a fɔ ladala k'a ɲɛfɔ aw ɲɛna jɛmukan ye a bɛ tali kɛ ka ɲɛsin anw ka jamana dɔkɛlaw ma cɛsiribaw cɛ fara muso ka denmisɛn fara maakɔrɔba kan ka u wele ka na anw ka jamana a bɛ degun min kɔnɔ a bɛ se ka sama ka bɔ o kɔnɔ cogo min na ni ka a jɔ tintin sanfɛ o kama an ka jamana dɔkɛlaba dɔ bɛ yen nɔ min yɛrɛ ye cɛsiriw bila sen kan ka se ka i bolo don ni jɛmukan yɛrɛ kɔrɔ ni a bɛ fɔ cakɛ bondaso ma société Aminata Konate ni bɛɛ lajɛlen bɛ a la kodɔn baramuso la an ka jamana kɔnɔ a ɲɛmaaba Burama Dunbiya tuma ni tuma ka wele ka na min ye cakɛ bondaso yɛrɛ a ka lahalaya ka se ka na masala kow kan walima ha ka ja jamana yɛrɛ sɔrɔ bɛ cogo jumɛn walima jamana yɛrɛ a bɛ ka wulikajɔ min kɛ ka ɲɛsin an ka jamana cakɛ bondaso ma n'o ye société ni entreprise ye olu masalaw tuma ni tuma an bɛ to ka masalaw boli o kan hali ni y'a sɔrɔ a tun kɛra fama ye an ni Burama Dunbiya yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ nka bi ala ye an garisɛgɛ don a la an ni a bɛna barosigi kɛ ka ɲɛsin malidenw yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma yani an ka taa ɲɛfɛ Burama Dunbiya assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. I Dunbiya Ba a kɛra tile fila ye a kɛra ye dɔɔni an kanubaba musokɔrɔba hakili la baasi t'a la baasi foyi t'a la ɲamɛlɛ alhamdulillah ba a ka état de santé bɛ ouais ça va alhamdulillah halisa ala ka an mɛn an kɔrɔ amin ala ka kɛnɛyaw amina sabati rabbi amina Burama Dunbiya tun kɛra tile fila ye ka foli kɛ nin waati in na ka ɲɛsin teleɲɛta filɛbaw ma yani an ka don ɲininkaliw kɔnɔ ok an bɛ ɲamila an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn ka caméramaniw fo ka bɛɛ lajɛlen fo an b'an filɛlikɛbaga bɛɛ lajɛlen fo cɛ ni muso Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli bɛ bɛɛ surtout ni émission kanubagaw ani télé yɛrɛ kanubagaw an bɛ bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn ka dɔn k'a fɔ bi an b'an ka kɛnɛ kan bi tuguni min ye an ka se ka jamu kɛ ka se ka hakilinaw falen falen an b'a ɲini ala fɛ ala k'an bɛɛ sababa ma amina rabbi Burama Dunbiya an bɛ i yɛrɛ fo ka segin ka foli kurakuraya ka d'i ma sanga ani waati n'an ye wele bila i ma i kana an ka ni jɛmukan kɛnɛ kan i ni boli bɛ se an ma hali ni y'a sɔrɔ an b'a dɔn k'a fɔ cɛw ka ca kosɛbɛ an bɛ o foli ni o bonyamasegin kɛ ka taa i yɔrɔ o cogo kelen na sanga ani waati ni Burama Dunbiya sera kɛnɛ kan walima hali n'a ma kɛnɛ sɔrɔ occasion mana sɔrɔ kuma o kuma an b'i ka foli kɛ émission in k'a kɔkɔrɔma don nansaraw b'a fɔ min ma k'a sponsoriser ala ni i yɛrɛ ka cɛsiri fɛ ka ɲɛsin ni jɛmukan in ma an bɛ o foli d'i ma ka ɲamili yɛrɛ bɔ moto sanfɛ k'a ladon mobili fɛnɛ kɔnɔ a san kelen magɛn an bɛ ka se o ma bari mobili dira ka bɛn ni ne ma fili le 27 octobre 2020 le 27 octobre 2021 o bɛ kɛ san kelen ka ɲamili bɔ moto sanfɛ ka a ladon mobili kɔnɔ an bɛ o bonyamasegin kɛ ka taa yɔrɔ ka fɔ ko i Dunbiya ayiwa Burama Dunbiya an bɛ tɛmɛ ni jɛmukan ye ni maa ko k'e ka kuma société Aminata Konate ka bi ni o ye baramuso ye i bɛ se ka mun sɔrɔ k'a fɔ ala a bɛ tugu jumɛn na ok an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn ka bɛɛ fo tɛmɛnen kɔfɛ i ka ɲininkali jaabi fɛnɛ an bɛna lajɛ ka dɔɔni fɔ société Aminata Konate kan bon ɲamɛlɛ société Aminata Konate bi a yɛlɛmana ka kɛ groupe Aminata Konate bi a tɔgɔ ye groupe Aminata Konate ka d'a kan parce que an y'a daminɛ ni société individuelle
maintenant bi a kɛra société SARL ye a tilala ka bɔ o la tuguni ka kɛ société SA ye a bɔra société SA la bi sisan a bɛ catégorie wɛrɛ kɔnɔ o ye groupe ye parce que bibi in na société 25 de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Aminata Konate kelen kɔnɔna na bi Mali yɛrɛ territoire kan bon o la a kɔni banbannen don nafɛ de kama a sinsinnen don nafɛ de a sigira nafɛ de kan parce que bamananw ko ten ko ni maa ɲinɛna i jujɔn kɔ k'i labanko b'i kɔnɔ fili bon baramuso kɔni société Aminata Konate an ka base ye nafɛn de ye an bɛ nafɛn feere de dɔn an sigilen b'o de fɛnɛ kan bon o ye société ale ye société min fɛnɛ malien société dɔn société min don a wolola Mali la yan Mali dugu juma Bamako quartier juma Lafiyabugu société Aminata Konate wolola yen de bon a ye baara daminɛ Lafiyabugu sugu la Tabakɔrɔ sugu la ka b'o la ka sugu minɛ dɔn fo ka na taa se Bamako sugu 80 bɛɛ lajɛlen ma bi société Aminata Konate ka produit b'a kɔnɔ bon n'an tɛmɛna ka bɔ yen an m'a ye k'a fɔ an y'an sɛnsɛn ka se région fɛnɛ na Mali région bɛɛ ka daminɛ Kayi fo Kidal an ka produit bɛ o bɛɛ lajɛlen fɛnɛ kɔnɔ o tɛmɛnen kɔfɛ société Aminata Konate ma d'aw ma a ye sɛnsɛn ka bɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ jamana 10 na bi jamana 10 ka daminɛ Abidjan société Aminata Konate yɛrɛ dɔ créé bɛ Abidjan min bɛ production kɛ ka baramuso produit dilan usine yɛrɛ bɛ Abidjan bi a usine bɛ Dakar bi yani janvier fɛnɛ cɛ inchallah an kan ka usine dɔ fɛnɛ sigi Guinée bon usine dɔ fɛnɛ kan ka sigi fo Cameroun ka se ka Afrique de l'Ouest minɛ ka taga Afrique centrale fɛnɛ minɛ ka taga bon o kun kɔnɔna la an bɛ fɛ ka société Aminata Konate bi ni ko n ka fɔ dɔɔni bi kɔni an bɛ jamana 10 na Mali kɔnɔ Mali kɔfɛ an bɛ jamana 10 na usine bɛ jamana 2 la Mali kɔfɛ hali bi an bɛ ka taa dɔn an bɛ se an ka drapeau Mali drapeau ta cogoya min na ka sigi Afrique dugu bɛɛ la ka se ka Maliens ka force yira Libanɛw la ka yira tubabuw la ka yira étranger bɛɛ lajɛlen na ka fɔ farafin fɛnɛ bɛ se ka fɛn dɔ kɛ ka bɔ ka jamana ka taa bila diɲɛ jamana fan bɛɛ farafinna yɛrɛ fɛnɛ tɛ bi an bɛ yɔrɔ min na bi n'i y'a daminɛ an bɛ sira fara ye jamana kan an bɛ Europe najini baramuso walima a selen don nanzaraw ka jamana fɛnɛ kan an bɛ fara ye jamana kan bibi na baramuso yɛrɛ an bɛ se ka min fɔ o jamana ka dɔgɔn baramuso a malaji fililen tɛ jamana min ɲama na oui parce que n'i y'a jateminɛ farafin bɛ taa yɔrɔ hali an denw bɛ taa kalan kɛ jamana minnu kan kɔfɛla ninnu na a ka ca la n'i taara olu ka ɲama na i bɛ baramuso foroko fililen sɔrɔ o jamanaw ɲama kan parce que mun na a bɛ bɔ bi ka taa yɔrɔ caman na bon o la bi baramuso kɔni dakurunan dɔgɔman na nin de don puis maliyɛnw denw de bɛ baara k'a kɔnɔ bi na jeune caman b'a kɔnɔ minnu bɔra sokɔnɔsigi la et puis société Aminata Konate fɛnɛ kɛra jeunes ka formation kɛyɔrɔ ye ka denmisɛnninw former ka dusu don o kɔnɔ ka se k'u bila u ka se ka fɛn k'u yɛrɛ ka se ka fɛn ɲɛ u somɔgɔw fɛnɛ société kelen dɔ ye bon o yɛrɛ kɔnɔna la fɛnɛ an bɛ fɛ ka département dɔ créer an ka groupe kɔnɔna la min yɛrɛ ta bɛ kɛ conseil dɔrɔn ye an ka société yɛrɛ dɔrɔn tɛ hali bilasirali ani ka se ka jeunes fɛnɛ accompagner jeunes minnu fɛnɛ bɛ k'u entreprise créer n'u tɛ ka ɲɛ sɔrɔ a la n'u bɛ ka financement ko bɛ k'u sɛgɛn gestion ko organisation i y'a ye bon maintenant an bɛ fɛ ka entreprise dɔ créer min fɛnɛ bɛ se k'o jeunes ninnu fɛnɛ accompagner sur 3 ans an bɛ 300 jeunes entreprises misɛnmanin ta Mali kɔnɔna la ka se k'u fɛnɛ dɛmɛ k'u layɛlɛn sanfɛ pour que Mali taux ka se ka yɛlɛ industrie ta fan fɛ parce que bibi n'an kɛrɛfɛ jamana ninnu caman bɛ yen bɛɛ b'a ɲɛ ka usine ka ca la o cayali la bon maintenant i b'a sɔrɔ bɛɛ b'a ɲɛ dɔw bɛ ba 5 kɔ dɔw bɛ ba 4 kɔ bon Mali bɛ 100 damadɔni de la bon o la il faut que ale de ka ɲɔ pour que jamana bɛ se ka développer bon n'an ye denmisɛnninw dɛmɛ k'a yɛlɛn parce que bamananw ko ten n'i ye bɛɛ to i ka wara bolo dɔ ta bɛ sɔn ka taa ni dɔ ye quoi bon o la n'an ye an bolo don o kɔrɔ tan o kɔni o projet b'an bolo mais a ma daminɛ fɔlɔ mais ni Ala sɔnna o fɛnɛ bɛ sen na nin bɛɛ bɛ tali kɛ Aminata Konate société Aminata Konate ka mankutu fɔli la bon bibi na Dieu merci jeunes minnu yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen bi société Aminata Konate yɛrɛ kɔnɔna na n'u bɛ ka se ka baara kɛ direct ni indirect la bi an sera ka jeunes minnu mobiliser bi an bɛ maa 600 ani 140 la 6140 jeunes maa 600 ni a kun kan fɛ voilà or que an m'a daminɛ 2008 an mɔgɔ 2 da daminɛ
mɔgɔ fila mais bibi na an sera ka denmisɛnnin caman na bɔ sigi la dɔw tun bɛ mɔliya ka hali yɛlɛ moto kan ka feere kɛ dɔw bɛ mɔliya ka feere kɛ hali bamakɔ yan an y'olu dɔw fana ta k'olu bila ka taa jamana wɛrɛ i n'a fɔ Côte d'Ivoire i n'a fɔ Dakar i bɛ feere kɛ mɔgɔ t'i dɔn ya bon minnu yɛrɛ fana tora yan nɔ bi n'olu sera ka sensibiliser kan an y'a yira la k'a fɔ baara lankolon tɛ yen an bɛ mɔliya ka fɛn mun k'an fa jamana kan n'an b'o kɛ mɔliyala fɛn ye n'an y'an da kɔgɔji kan n'an ma to a la n'an ye kɔgɔji tigɛ an bɛ t'o baara ɲini ka dɛsɛ an t'o sɔrɔ k'o kɛ bon o la k'u la sensibiliser o la o yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ jamana foyi ma développer jeunes yɛrɛ kɔ jamana si tɛ yen k'a développera jeune fille kɔ n'i ye jamana wɛrɛw jamana développelenbaw ta k'a lajɛ Chine lajɛ i b'a sɔrɔ a bogotiginiw n'i taar'u sɔrɔ masɔnkɔrɔ baara la n'i taara bogotiginiw sɔrɔ masɔnkɔrɔ baara ni baarafin na cafin na i b'a fɔ ko ayi mais u bɛ tila u b'u ko k'u jɛ a tɛ nɔrɔ la u bɛ tila k'u labɛn ka taa o parler bɛ taa bon o la olu ye baara de kɛ k'u ka jamana jɔ bon Mali tɛ jɔ cogo si la fo jeunes ka wuli k'u jɔ de an ka baara kɛ baara lankolon tɛ yen. I ka kuma latigɛ tɛ komi Ala ye garisɛgɛ d'an ma an bɛ tunkaran kɛ jɛmukan kɛ an ni maaw ka masala kɔnɔna na i b'a ye k'a fɔ Mali sifinnakaw a y'a ka diya farafinna yɛrɛ sifinnakaw maa min bɛ sa kɔgɔji kɔnɔ walima Sahara yɛrɛ kɔnɔna na a dagosi ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ nka dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ min bɛ sa Sahara kɔnɔ o yɛrɛ ka ca ka tɛmɛ kɔgɔji ta kan ni n'a ɲɔgɔnnaw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bali kɛ olu kan o su minnu bɛ to o la walima maa minnu ni bɛ kasara o la danga siri u bɛɛ lajɛlen fu la. O ye tiɲɛ bon maintenant n'i y'a jateminɛ i komi i y'a fɔ cogo min na c'est pour cela Mauritanie an ye société créée Mauritanie baramuso société créée Mauritanie Aminata Konate an y'a créé Malien jeune fɛn fɛn tun bɛ fɛ ka taga kɔgɔji kan n'u ma se ka sira sɔrɔ ka taa n'u segin cogo t'u la an y'u caman de fara ɲɔgɔn kan k'u don baramuso Mauritanie na bi bibi na o caman y'u to yen ka se ka nafaba ɲa so c'est pour cela i y'a fɔ cogo min na jamana nin kɔni bɛ yɔrɔ min na bi jeunes kɔni il faut que an ka baara de kɛ hali bi n y'o de fɔ n ka réunion na foyi tɛ baara lankolon tɛ yen mɔgɔ lankolon de bɛ yen bi jeunes an bɛɛ presselen don n'an bɛ Mali la yan munna bɛɛ bɛ fɛ ka essentiel ta ni min nana don baara la dɔrɔn o b'a ka ne taara nin baarayɔrɔ la o b'a sɔrɔ o y'a ka calcul bɛɛ kɛ ka ban a kan ka wari min sɔrɔ i kan ka baara min kɛ ka taa ɲɛ o hakili t'o la dɛ u kan ka wari min sɔrɔ n'u kan ka sonyali min kɛ pour ka se k'o entreprise mago sa bɛɛ kelen bɛ k'o de jate bɔ ka n'i sigi bon o la i bɛ dɔɔnin sɔrɔ min na n'i y'o kɛ bafaga ni kilicɛ ye o t'o ko bannen Vraiment o b'a jira k'a fɔ wulikajɔba bɛ yɔrɔ Ala ye garisɛgɛ d'an ma an ka sɛgɛnlafiɲɛbɔ hukumu kɔnɔna na an tun ka Sénégal jamana na sɔrɔ i ka cakɛ bondaso bolofara min bɛ Sénégal jamana kan ni o ye n baw ye an yɛrɛ tagama kɛ ka taa yen nɔ maa min bɛ baara la yen nɔ a maa ka ca kosɛbɛ o cogo kelen na a ɲɛmɔgɔ n'o ye Kulibali ye a ye interview fana d'an ma an n'a ye barosigi kɛ bibi in na fana Mali yɛrɛ wasona koba don société Aminata Konate bɛ ka wulikajɔ min kɛ Sénégal jamana kan bari ni a tɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la jɔyɔrɔ filanan a kɔni tɛ bɔ jɔyɔrɔ sabanan kɔnɔna na o b'a jira k'a fɔ a ye cɛsiriba boloda wa maliyɛnw fana wasona koba de don bibi in na Sénégal jamana kan Burama Dunbiya an y'a ye waati tɛmɛnenw na walima halisa baaraw bɛ sen na togodala musow ka se ka bolo di balakaw ma nakɔ sɛnɛnaw k'u ka ko ta an n'u ka se ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni hakilina nana cogo di a kisaw bɛ cogoya jumɛn na ka se ka ɲɛfɔli kɛ bon i ye min fɔ an balakaw minnu bɛ nakɔ sɛnɛ togodalaw ani Bamakɔ laminiw na ka fara région ni fɛngɛw kan cercle kan o baara wali ka nɔgɔn kojugu parce que ka d'a kan an ye espérance kalan an ye san 3 fo an san 4 ɲɔgɔn sɔrɔ an yɛrɛ bɛ mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan u ka se ka u la mobiliser u ka se ka nakɔ sɛnɛ o mɔgɔ ninnu na cɛ b'u la muso b'u la cɛ sabagatɔ b'u la an b'u fara ɲɔgɔn kan u bɛ nakɔ sɛnɛ bibi in na n'i taara bɛndɛya la an y'u fara ɲɔgɔn kan ka taa compte dayɛlɛ u ye maa 300 ni ma nakɔ sɛnɛ n'a ye nakɔ sɛnɛ ka compte dayɛlɛ u ye maa 300 ni kɔ pour que a bɛ nakɔ minnu sɛnɛ a ye na n'a ye dɔrɔn a kana déposer baramuso la chaque mois baramuso bɛ aw sara a bɛ na nin fɛn fɛn ne persine don an bɛ persine ta dɔrɔmɛ 130 kilo kelen a kɛnɛ céleri bɛ san an b'o san dɔrɔmɛ 60 a kilo kelen bon an mago bɛ tɔn caman de la bon n'i y'o ta k'a lajɛ a bɛ ka kɛ sababu ye bi
ka se ka oli fɛnɛ dɛmɛ u ka baara kɔnɔna la parce que entreprise filɛ n'a kɛra jamana entreprise ye ni a dɛmɛna faamaw fɛ a entreprise fɛnɛ bɛ kɛ sababu ye ka jamana fɛnɛ de dɛmɛ sɛgɛn kɛlɛli ni fantanya kɛlɛli la parce que an ka entreprise tɛ libanais entreprise tɛ étranger tɛ ni ye maliyɛnw ka entreprise de bon an dun fɛnɛ ko de an ka nin an bɛ fɛ ka wuli ni an yɛrɛ kolo de ka Mali chômage kɛlɛ ni anw yɛrɛ maliyɛnw ye quoi ka Mali dun ka fa sabati ni an yɛrɛ maliyɛnw ye an t'a kɛ ni dɔwɛrɛ la an b'a kɛ ni an yɛrɛ ka dugukolo n'an ka sɛnɛkɛfɛnw de parce que o de bɛ laban min bɛ sɛnɛ an yɛrɛ fɛ yan o de bɛ laban n'i ye fɛnw importer ka bɔ kɔfɛ ka na don min na ne da tuguni ɲɛ dun ko embargo ne da ma yɛlɛ an bɛ sa yan dɛ bon o la ni an y'a daminɛ suruba ko a b'i dege sen saba bolo la yanni don min na sen kelen bɛ kari o la an k'an dege anw yɛrɛ ka sumanw bayɛlɛmali la yan ne kusikusi nege banna an ka kaba bɛ se ka kɛ kusikusi an ka kaba kelen kelen ne mɔni nege banna an ka kaba bɛ se ka kɛ mɔni ye ne basi nege banna an ka kaba bɛ kɛ basi ye ne to nege banna an ka kaba bɛ kɛ to ye anw yɛrɛ ka sɛnɛfɛnw ka se k'u yɛlɛma ka kɛ dumuni ye dumuni min ka di anw yɛrɛ ye puis vitamine bɛ mun na mais n'an y'an ban o bɛɛ la n'a fɔra ko couscous u b'a fɔ ko fo couscous marocain o ye gɛlɛya ye jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogo dɔw la ninnu fɛnw filɛ an bɛ ninnu de don ba la an yɛrɛ de b'an yɛrɛ don ba la hali du kɔnɔ ni m'i yɛrɛ don ba la dudenw t'i don ba la jamana kɔnɔ jamanadenw maliyɛn jeunes n'an m'an ka jamana nin don ba la jeune wɛrɛ t'a ka jamana bila ka na Mali valoriser abadan jamana donni ba la ye jumɛn ye fɛn min b'anw yɛrɛ fɛ yan an k'o valeur k'u la o de bɛ laban dɛ diɲɛ bɛ ka taa cogo min na bi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la fɛn min bɛ laban an k'an yɛrɛ ka fɛnw valoriser fɔlɔ an m'a fɔ an tɛ mɔgɔ kɔfɛ fɛn na dɛ mais an k'an yɛrɛ taw valoriser an bɛ ban fɛn caman na yan an ka situlu dɛ a dilan ka ɲa bani i b'a mun i tɛ awɔ i b'a fɔ ko ayi a bɛ kunsigi caya a ka ɲi denyɛrɛnin ma fɛnw de b'an bolo yan nɔ minnu ka ɲi n'an b'an ban nin bɛɛ la ka taa tubabuw ka pomati de san an t'a la dilan cogo dɔn o yɛrɛ laban na olu bɛ tila k'an kɛlɛ a laban bɛ tila ka bana bila i fari la i bɛ tila tuguni ka taa yan ka t'i furakɛ kɔfɛ tuguni olu fɛ yen tuguni parce que i bɛ ka nin kɛ u b'i bana i bɛ tila ka taa u ka dɔgɔtɔrɔso la fɛnɛ pour que furakɛ i ka se ka wari don olu kun parce que olu ka faamuyali tuma dɔ la u bɛ ɲini ka na tɛmɛ anw na quoi parce que olu bɛ don da nin ye an tɛ min an bɛ sisan san de ye n'i y'a ne b'a fɔ maliyɛnw ma an k'an yɛrɛ ka fɛnw valoriser ka tila k'o consommer n'i y'i ka fɛn valoriser n'i m'a consommer fu de don e bɛ an yɛrɛ ka fɛn dilan k'a valoriser k'a sigi yan kɔfɛ fɛn bɛ na k'a sigi maliyɛn bɛ na kɔfɛ fɛn de ta k'an yɛrɛ Mali ta to yen bon o la ne kɔni bolo bi na bi pour que an ka se k'an balimamusow dɛmɛ an ka se ka musow fara ɲɔgɔn kan u bɛ taa maa jeli la bi an bɛ ka mɔgɔ minnu dɛmɛ kɔfɛ n'i y'a jateminɛ parce que dugu dɔw bɛ yen nɔ an bɛ wuli ka taa nɛrɛkolo d'olu fɛnɛ ma olu ta tɛ nakɔ sɛnɛ ye dɛ an bɛ taa nɛrɛkolo de d'u ma f'u sigiyɔrɔ k'u bila u ka sumala dilan sumala n'u ye olu ni nakɔ sɛnɛnaw tɛ kelen olu ni nakɔ sɛnɛnaw tɛ kelen olu muso kelen o muso kelen an bɛ 5000 de d'u ma 5000 an b'o d'u ma mais n'a sɔrɔ an bɛ lɔgɔ d'u ma ka tobili kɛ o ye 5000 ye mais n'u yɛrɛ bɛ lɔgɔ san u yɛrɛ fɛ 10400 an b'o de d'u ma muso kelen o muso kelen 10400 bɛ d'i ma ka tila ka nɛrɛkolo tɔni 1 d'i ma i b'o tobi ka kɛ sumala ye an bɛ fɛ a kɛ cogo min na i b'a kɛ tan an b'an ka formule d'i ma i b'a kɛ tan i b'a kɛ tan i b'a kɛ tan n'i y'o jateminɛ bi Farani b'o la Faraba b'o la Wasolo mara la bi an y'a politique sigi yen mais dugu tɔw bɛ yen an bɛ k'a sigi yen dɔɔni ka t'i sɔrɔ f'i baara ka matière d'i ma k'i bila ka baara ka baara ɲɛ yɛrɛ la kalo mana sa ka tila k'i sara o b'a jira k'a fɔ groupe Aminata Konate bi ani muso caman baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ani muso bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ bi a ye muso 2000 bɔ minnu yɛrɛ tɛ hali an ka nin hukumu kɔnɔna la ten ka taga bon o ye Mali kɔnɔna ye n'i ye Laginɛ jamana ta o i ye Côte d'Ivoire jamana ta o an y'o ɲɔgɔnna de fɛnɛ sigi ka taga parce que Laginɛ filɛ ne Laginɛ ka daminɛ kan yanni ka se hali Kankan fɔlɔ ka daminɛ u ka dugu dɔ bɛ yen ko Nafaji ka daminɛ Nafaji ka taga bila fo Kankan ba kɔfɛ ka sigiri tɛmɛ ka taa Kankan fo ɲɛfɛ i bɛ tɛmɛ sigiri la de ka sɔrɔ ka se Nafaji i bɛ se ka se Kankan
kangan fɛnɛ fila de ba kɔfɛla be yen ba ɲɛfɛla be yen dugu fɛn fɛn be yen balandugu ninnu ka taga olu muso ninnu bɛɛ i b'a sɔrɔ an b'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'u bɛɛ bila ka baara kɛ an bɛ tila k'u bɛɛ sara ka tila ka compte dayɛlɛ o bɛɛ ye ka tila k'u bɛɛ ka wari sara farankini la produit baramuso produit min bɛ bɔ yan ka taga Lajinɛ a bɛ feere a wari bɛ kɛ ka d'olu de ma olu ye matière produit ka bila ka na Mali la bon n'i ye Côte d'Ivoire ta k'a lajɛ i b'a ye Côte d'Ivoire fɛnɛ k'a daminɛ u ka dugu dɔ bɛ yen nɔ ko Fereke kɔfɛ dugu dɔ bɛ yen nɔ ko Koroko kɔfɛ dugu dɔw bɛ yen i b'a ye o dugu damadɔ bɛ yen nɔ o dugu bɛɛ lajɛlen musow de talen don an fɛ k'u bila u bɛ baara kɛ an bɛ tila k'u sara bon nin ye jamana développé de ale de bɛ jamana développé mais n'i y'a jateminɛ bi baramuso bɛ ka nin baara min kɛ an bɛ 30% de la 30%. nin ye an kelen de ye dɛ an kelen bɛ ka min kɛ jamana min i kɔfina na nin baara la an kelen de bɛ ka min kɛ o de ye nin e ma wele ministère de la promotion féminine m'aw fɛ fɔlɔ wa ministre so min sigilen don muso ni du ni denbaya bɛ se ka yiriwa cogo min e ma wele o fɛ fɔlɔ ma wele o fɛ mɔgɔ ma lettre ci ma mais comme n y'a f'i ye cogo min na nin baara nin an bɛ k'a kɛ n'i ye nin fɛnɛ ta k'a lajɛ nin ye musow ta ye dɛ sɛnɛkɛlaw fɛnɛ ta bɛ yen i bɛ ɲininka ko tila ko sɛnɛkɛlaw fɛnɛ ministre fɛnɛ mun kɛ jamana ye mun kɛ ti se i b'a dɔn bi in na a bɛ ne kunna de n bɛ se ka mun kɛ n ka jamana ye n bɛ se ka mun kɛ jamana musow ye n bɛ se ka mun kɛ jamana cɛw ye n bɛ se ka hɛrɛ jumɛn lase jamana ma en tant que malien mais a tɛ n kunna don si ko n ka n sigi ko faamaw de kana n fɛ yen fɔlɔ ka kuma n fɛ ou bien n ka taa fɛn dɔ proposer u fɔlɔ u ka fɛn dɔ kɛ n fɔlɔ n ka sɔrɔ ka baara kɛ a si ma kɛ ten e b'i kɛ ba falen de kan ne bɛ n k'a kan de ka n ka baara kɛ ɲinan n'i y'a ta ka jateminɛ k'a daminɛ Kita ka taa fo Malantali fan fɛ fo Malantali kɔfɛ maninka duguba minnu bɛ yen fɛn fɛn ye tiga ye an ye hectare 1000 de financer tiga kelen-kelen nin o de bɛ ka kɛ tulu y'an fɛ bi Mali kɔnɔ yan o ye kɔrɔlen de ye fɔlɔ la Mali tulu n'i y'an ka tulu jateminɛ fɔlɔ-fɔlɔ la an ka tulu tun ye tiga tulu de ye an denmisɛnnin ma tun bɛ kɛ buru kɔnɔ ka d'a ma ka kɛ buru kɔnɔ ka taa lakɔli la ka kɛ buru kɔnɔ d'a ma ou bien u b'an ka tiga ta k'a jira an kɛ marabatigiya ka buru d'a ma an ka ɲimi hali n'i y'a sɔrɔ fatu ninnu tɛ se ka bɛrɛ fɔ o la an kɔni ye caman don o la voilà bon maintenant i bɛn'a ye sisan o min filɛ nin ye sisan o de nana tunun pepepewu tubabuw fɛ sisan nɔ parce que Mali kelen bɛ sugu de an k'o fɔ ɲɔgɔn ye Mali kelen bɛ diɲɛ ka sugu de an yɛrɛ ka fɛnw u b'o de faga k'o saboter ka na n'u ka minɛnw ye an bɛ girin o kan an bɛ girin o de kan ko nin bɔra Malaisie nin bɔra nin jamana kan nin bɔra bɛɛ bɛna feere yan nin bɔra Faransi nin bɔra Allemagne a bɛɛ bɛna feere yan parce que u b'anw taw faga ka na n'anw ta ye u b'an taw saboter mais n'an taw saboter la anw fɛnɛ jamanadenw bɛ baw la ko min bɔra kɔfɛ ka na bon min bɔra kɔfɛ ka na de un e b'a san i bɛ ka jamana wɛrɛ de produit valoriser i b'u ka sɛnɛkɛlaw bila baara la i b'u ka sɛnɛkɛlaw bila baara la i b'u ka jamana économie la yɛlɛn sanfɛ ka Mali ta faga u ka jamana sɔrɔ de bɛ ka yɛlɛn ka Mali ta faga i bɛ ka emploi créer u ka jamana kan Mali emploi ko k'a daji i b'u ka jamana sirabaw dilan ka Mali siraba tiɲɛ i b'u ka jamana sɔrɔsiw sara wari ba la u bɛ marifaw ni fɛnw san parce que u ka wari bɛ don yen k'an ka jamanaw ka fantanya créer an ka jamana kɔnɔ yan a ma kɛ dɔwɛrɛ anw yɛrɛ de bolo bɛ k'a kɛ bon maintenant sisan n'i ye jamana nin taw san a lajɛ an ka dugukolo fɛnsɛnnen ye Mali la Mali dugukolo ka bon hali n'a marabaga jamanaw ka dugukolo ye a dun fɛn bɛɛ bɛ ɲɛ yan munna an tɛ an yɛrɛ ka fɛnw san o la n'o kɛra sisan c'est comme an ye baara di an ka sɛnɛkɛlaw de ma an ye hectare 1000 financer k'a bisi ka kɛ tulu ye ka tiga jiran k'a bisi ka tulu bɔ ka di maliyɛnw ma k'a filtrer ka di maliyɛnw ma a y'a ta k'a lajɛ ni tulu sɔrɔla Afrique min ka ɲi n'a ye bon a ye nin utiliser n'a ye nin tulu kɛ ka yiranni kɛ de un tiga gɛrɛgɛrɛ don a bɔyɔrɔ dɔnnen don de deux maliyɛnw denw de y'a baara de trois Mali a baarala Mali dugukolo de tiga bɔra yen nɔ de Mali sɛnɛkɛlaw de ka sɛnɛfɛn valoriser tɔ don ne ni ɲana an bolo ni ɲina na an ye hectare 1000 financer n'a y'an ka tulu utiliser san wɛrɛ an bɛ hectare 1000 financer n'i bolokɔni den kelen ɲɛsin mɔgɔ ma ɲamele n'o kɛra fɛn ye munna i t'a ɲɛsin yɛrɛ ma sa o ye tiɲɛ nka Burama nin ye ɲininkali ye min ni n tun bɛna k'i la an y'a ye k'a fɔ don ko don sugu kɔnɔ produit kura bɛ bila an nana sogo ye ka tulu ye o lahalaya kelen kan dɔgɔkun tɛmɛnen Jabaranin so sanfɛla la o hakilina in nana cogo di nka ni Ala sɔnna ma mankutu kɔfɛ ni o ye baramuso ka mankutu ye an bɛ segin ka na ka walawalali k'o la ni Ala ka jɛ
baramuso ni susuli kɛ tuguni i ko cogo di u ye ji kura bɔ baramuso ka miniji awɔ ne bɛ yɛlɛmu fan fɛ e bɛ yɛlɛma ka jɔn to farikolo kɛnɛya n'a laɲɛnamayali tɛ taa min kɔ fiyewu o ye ji de ye nka ji ɲuman de ko don dɛ baramuso ye o mineral bɔ o mineraliw bɛɛ la ɲuman ka tila k'o d'aw ma sɔngɔw bɛɛ la nɔgɔman na 40 bidɔn o ni 25 ta ala ni baramuso sababu o mineral kɛra an bɛɛ ka minfɛn ye baramuso i ta i ka ko foli ani tanni k'o lase o kelenna bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na mankutu kɔfɛ ni o ye société Aminata Konate ni bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔ baramuso la ale ɲɛmaaba de bɛ an bolo bi n'o o ye Burama Dunbiya ye an ye a wele ka na bi baro kunfɔlɔ bolila min kan o de ye société Aminata Konate yɛrɛ a bɛ lahalaya jumɛn na an bɛ don min na i ko bi ka taa se hakili no k'i bolo mana bɔ ka ɲɛsin togodala musow ma nakɔ sɛnɛnaw ka taa se hali sunbala yɛrɛ baarabaw ma anw ka jamana kɔnɔ ka taa se hali kɛrɛfɛ jamanaw ma o baara ɲɔgɔnya ninnu bɛ togoya jumɛn na da na don o la fo an ka jɛmukan kunfɔlɔ tun nana balan o yɔrɔ in na sisan jɛmukan kun filanan na walima ɲininkali tun nana da yɔrɔ min na o de ye ka fɔ an y'a ye nin waati laban ninnu na i ye kunnafonidilaw wele ka produit dɔ lancement kɛ min ye tuluko ye ka taa se sogoko ma Burama a ko bɛ ka caya sa dɛ a ko bɛ togoya jumɛn na min y'i bila o hakilinaw nana togo jumɛn na bon i ka ɲininkali diyara n ye an ye kunnafonidila bɛ wele ka conférence de presse kɛ k'a yira k'a fɔ fɛn o fɛn bɛ yen n'an b'a kɛ an b'a kɛla jamanadenw ne baramuso tun ye baramuso ne de y'a daminɛ mais bi ne ka ko tɛ bilen maliyɛnw de ka ko don parce que bi bi in na an bɛ maliyɛn bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn Mali kɔnɔ Mali kɔ kan parce que baramuso bi maliyɛnw kɛra a fɛ u t'a dɔn u ka fɛn dɔn vraiment u y'u bolo don a kɔrɔ a diyar'u ye fɛnɛ sinon fɔlɔ la maliyɛn tun tɛ Mali fɛn fɛ mais bi maliyɛnw bɛ ka waso n'u ka fɛnw ye bi u bɛ ka k'a fɛ o de la n ko an m'an jigila tigɛ Maliko la a bɛ na dɔɔni dɔɔni don ka jan mais a sebali tɛ an ye kunnafonidilaw wele produit fila la produit fɔlɔfɔlɔ o tun ye sogo ye ka d'a kan an y'a yira k'a fɔ ko dɔ kɛra jamana nin kɔnɔ ɲina min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ bon jamana nin dun an b'a kɔnɔ de o n'a diyara an b'a kɔnɔ de n'a goyara an b'a kɔnɔ de bon maintenant an ka ala deli tɛ a ka goya k'a sɔrɔ k'an t'an seko k'a la an b'an seko k'a la parce que an b'a kɔnɔ de an ka denbaya b'a kɔnɔ an faw an baw an ye maliyɛn de ye quoi an tɛ se ka kɛ jamana wɛrɛ den bilen ala y'o kɛ ka ban bon o la an b'a kɔnɔ fɛnɛ an b'an jija a la ko kɛra Mali la ɲina min ma deli ka kɛ depuis Mali ka indépendance ta la fo sisan ɲamele fɔlɔ n'i b'a kalama fɔlɔ la bouchers tun tɛ sogo faga misi faga gouverneur de tun bɛ na ni sogo ye Bamakɔ gouverneur sogo de bɛ bɔ yen ka taa yala sugu bɛɛ la ka di bouchers ma livraison u bɛ feere kɛ u bɛ tila ka yala ka wariw ramasser ne gouverneur ye misi ni fagali kɛra ka sogo di bouchers ma état de b'a ka prix sigi a ye sogo feere nin da la a dira aw ma nin da la aw ta ye nin y'a kana dɔrɔmɛ 1 fara kan mais bi o tɛ yen jamana y'a bolo bɔ a la k'a to an yɛrɛ ma bɛɛ b'i ba bolo ye bon maintenant nana kɛ kana gɛlɛya fo sogo nana bɔ 200 la kana 250 la kana 300 la ka bɔ 300 kana 350 la an ko k'a bɛ ka gɛlɛya a ko a y'a jɔ kɛ a nana 400 na an ko sogo gɛlɛya la ko an ma daminɛ fɔlɔ 500 fo 600 sogo buma 660 sogo koloma 560 gouvernement ye subvention ko kɛ a ye boucher wele numéro bɛ bɛɛ bolo a bɛ sogo faga a ka numéro filɛ n'a ye sogo hakɛ min faga o subvention bɛ di 900 misi kelen mais a daminɛna a ma se ka laban parce que a ka gɛlɛn kelen sen pour ne wɔsira o bɛ yen min tɛ laban a ka gɛlɛn merci bon ko kɛra gɛrɛfu nana kɛ don dɔw nana kɛ sogo yɛrɛ tun tɛ ye Bamakɔ sugu kɔnɔ ji min t'a bɛ yɔrɔ nin tɛ min o tɛmɛnen kɔfɛ sogo gɛlɛya nana kɛ sababu ye an yɛrɛ ka cɛ kurulen bɛ bɔ Moti kana o fana nana gɛlɛya o fana yɛrɛ tɛ se ka san tuguni an ko mais an bɛ taga min bilen o la vraiment an ye wuli ka jɔ boloda ka se Sénégal ma k'a yira k'a fɔ an fana bɛ fɛ k'an sen don jamana jɔ la
jamana jɔ bɛɛ tɛ k'a kɛ politicien ye koyi jamana jɔ bɛɛ tɛ f'i ka kɛ i ka taa députéya de ɲini non i bɛ se ka jamana jɔ k'a sɔrɔ i bɛ min na i bɛ baara min na dɛ i b'i ka journaliste b'a ka jamana jɔ n'a ka bigi ye min bɛ sɛbɛnni kɛ n'i bɛ kuma micro la i bɛ se ka jamana jɔ n'i ka micro ye ka mɔgɔ bila ka baara ɲuman kɛ ka se ka jamana jɔ n'i ka micro ye dɔnkilidala bɛ jamana jɔ n'a ka dɔnkili ni dɔnkili ɲuman dali hadamaden bɛ fɛn fɛn na bɛɛ bɛ se ka jamana bigiden kelen ta ka jɔ n'o ye n'i ye maçon ye i ye menuisier ye i ye fɛn fɛn i bɛ se ka jamana drapeau kɔrɔta n'i ye min ye an ko bon comme anw point de vente b'an bolo an fana bɛ fɛ k'an sen don sogo gɛlɛya ko la pour que a bɛ se ka nɔgɔya an b'a k'an kun fɛ an n'u ye baara k'a kan document fɛn fɛn kan ka ɲini an y'a bɛɛ ɲini k'a bɛɛ sɔrɔ ka numéro sɔrɔ abattoir la maintenant sisan an bɛ fɛ ka na sogo bɛ cogo di sugu kɔnɔ ko sogo bɛ sugu kɔnɔ 560 koloma an ko bɔn baramuso fɛ yen a ye taa a b'a sɔrɔ 500 baramuso ka sugu la an ye 60 bi maliyɛnw ye 500 an ye 60 bi maliyɛnw ye n'an ye kilo 1000 feere o ye 60 binnen ye maliyɛnw ye 60 kilo kelen an b'a di 500 kilo tilancɛ ye 250 sogo buma kilo ye 660 ye mais an bɛ ka di 300 a kilo tilancɛ kilo kelen 600 ka 60 bi munna dɔwɛrɛ tɛ nɔgɔya alhamdulillah o nɔgɔya min bɛ ka kɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye boucher fana ma o fana ka se ka nɔgɔya sira sɔrɔ an bɛ ka tɛmɛ ni sira jumɛn ye ka nin kɛ boucher fana bɛ se ka tɛmɛ n'o sira kelen ye a bɛ se ka nɔgɔya cogo min na sugu kɔnɔna la parce que an bɛ k'a kɛ an ka sugu de kɔnɔ sugu ordinaire b'aw bolo aw fana bɛ se ka tɛmɛ n'o sira wɛrɛ k'a kɛ n'an bɛɛ jɛra k'an bolo di ɲɔgɔn ma nin ye 500 de ye nin y'a daminɛ bali daminɛ la an bɛ tila ka jigin n'o an bɛ jigin fo ka na sogo se maliyɛnw fantan ni faamaw bɛɛ bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na ka dun bɛɛ bɛ se ka sogo ɲimi cogo min na o de y'an ka laɲini ka sɔrɔ a ma kɛ ni waritigiw dɔrɔn ka fɛn ka sɔrɔ a ma kɛ ni waritigiw dɔrɔn ka da mun kan ko misi de bɛ ka charger hali sini a ka gɛlɛn mais a bɛ charger hali sini remorque la ka taa dugu jamana wɛrɛ kan o jamanaw yɛrɛ fɛnɛ finalement misi yɛrɛ da bɛ ka nɔgɔya yen ka tɛmɛ sogo da bɛ ka nɔgɔya yen ka tɛmɛ yan kan mais o bɛ se ka faamuya cogo di an t'an impliqué nka baara in daminɛni ni sisan cɛ a ma waati jan bɔ nka a taabolo bɛ cogo jumɛn na baara nin daminɛna a taali tile 3 bɔ an ye lancement kɛ jumadon hakili la o bɛ jeudi de lancement kɛra an ye conférence de presse kɛ ka presse wele a ye na ni kibaruya bɛ a y'a fɔ maliyɛnw ye n'o kɛra a ye na a ka na se jamanadenw tele ɲɛtaa yɛrɛ tun b'a kɛnɛ kan awɔ o la an y'o kɛ ka baara daminɛ weekend na dɔɔni an ka point de vente 17 bɛ Bamakɔ an bɛ fɛ k'a bila yɔrɔ min na fɔlɔ ni an y'a taa n'a ye dɔɔni an b'an t'o la an bɛ taa n'a ye région fɛnɛ na dɔɔni pour que bɛɛ ka sɔrɔ ni Ala sɔnna bon o la a ye baara min don a dabɔlen don dɔrɔn maliyɛnw bɛ se ka nɔgɔya cogo min na nɔgɔya bɛ se ka na jamana kɔnɔ cogo min na sogoko ta fanfɛla la an bɛ se ka sɛ fɛnɛ an y'an sen n'o fɛnɛ na awɔ parce que n'i y'a jateminɛ bi sɛ filɛ o sogo filɛ o nin bɛɛ ye sogomafɛn de o dɔw yɛrɛ ko k'an bɛ ka misi sogo ko mun na an tɛ saga sogo kɛ an ko hali ba sogo an bɛ n'a bɛɛ nɔgɔya Mali la yan o la fɛn ka nɔgɔya o de y'an ka objectif ye parce que bi an bɛɛ ye maliyɛn de ye jaralakaw laban na sɔ ɲini fɛn na dɛ i ma don sɔko la fɔlɔ wa ayi n bɛ sɔ bulu de labɛn ka bila ka taa fara ye jamana kan sɔ bulu ani woson bulu ani bɔrɔn bulu ani bananku bulu olu minnu bɛ yen n'an y'o laja ko in ma ka ɲa ka baara ka ɲa an b'a kɛ pot kɔnɔ ka bila ka taa maliyɛn minnu sigilen bɛ kɔfɛ u fana ka se ka ɲugu na sagasaga na u ka se k'an ka nabulu ninnu tobi k'a dun a duntɔ hakili ka jigin Mali la o de b'o kɛ nka Burama tulu fana yira la tigɛ tulu fana k'o fana fara a kan tigɛ tulu dun tun bɛ feere an ka jamana kɔnɔ e k'i sen don o fana na tigɛ tulu tun bɛ feere fɔlɔ la mais bi a tununa n'i bɛ tigɛ yɛrɛ tulu yɛrɛ ɲini ne baramuso tɛ taa sɔrɔ yɔrɔ si ayi non o tɛ yen don Mali alimentation bɛɛ kɔnɔ taa ko tigɛ tulu dɛ n'i ko tigɛ tulu n'u ma tournesol d'i ma u bɛ tulu sugu dɔ yira i la min bɔra yɛrɛ dɔɔnin tɛ tigɛ tɛ mais tigɛ yɛrɛ tulu anw dɔrɔn de b'a pressé Mali kɔnɔ an k'a bila sugu kɔnɔ alhamdulillah Chinois taara usine lajɛ u ko k'a tulu bɛɛ d'olu ma k'u bɛ taa n'a ye Chine ne ko ayi Sirinkaw Dubaïkaw bɛɛ nana ne ka tigɛ tulu usine lajɛ
ko nal ne bɛ se ka tiga ni tulu bɔ k'a di olu ma n kana feere maliyɛn ma n ko ne m'a dabɔ o kama wari tɛ o wariko tɛ o fɛn dɔ de don f'an ka yira denmisɛnninw na de k'a fɔ nin tun bɛ yen kunun a bilala bi an bɛ se k'a kɛ. cakɛ bonda so wɛrɛ tɛ k'a baara kɛ bi wa. bi a tɛ yen Mali la. tiga tulu an tɔ bɛɛ bɛ kɔɔri tulu la kɔɔri o de ɲɔɲɔlen bɛ yan bɛɛ bɛ kɔɔri de pressé mais tiga tɛ pressé k'a feere munna or que lawale la Mali tun bɛ bɛɛ ɲɛ tiga sɛnɛ la yan an ka nin zone na Mali de ye tiga sɛnɛ la don Sénégal jamana kan kitakaw de ye tiga sɛnɛ la don yen k'a ɲɛ yira olu la olu tilala ka kɛ premier ye ka tɛmɛ anw kan Afrique yan hali kɔɔri kelen min filɛ n'an m'an jija an kɛrɛfɛ jamana ni jiginna tan fɛ ka taa kɔrɔn fɛ olu bɛ nin kana tɛmɛ an na dɛ hali kɔɔri yɛrɛ la ko awɔ an de bɛ fɛnw ɲɛ yira mɔgɔw la ka tila k'an sigi tuguni k'a ba fɛ ka tila ka k'a kɛ an bɛ tila k'a fɔ ko baara tɛ jamana kɔnɔ. Burama Dumiya an y'a ye nin waati laban ninnu na bɔlɔlɔ siraw sanfɛ fɛn min ye Najini baramuso ka jɛgɛmugu ye a nana kɛ fɛn ye min kɛra bɔlɔlɔ sira sanfɛ ka imagew cari an bɛ se k'a fɔ namugu tɛmɛnen kɔ ka bɛ yen nɔ jɛgɛmugu fɛnɛ nana i yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔ sanfɛla la a kumaw la tuma dɔ la ma caman yɛrɛ bɛ jaabili kɛ ka sɔrɔ e yɛrɛ ma jaabili kɛ nka e kana an ka plateau sanfɛ bi ka sɔrɔ i kɔ don ka taa an m'a ɲininkali k'i la maa dɔ b'a fɔ k'a fɔ mun na an m'a ɲininkali k'i la jɛgɛmugu ko a kisa bɛ cogo jumɛn na nin ko kɛra cogo di e ka réaction kɛra mun y'a la. bon ne ma fɛn fɔ nin na o parce que i b'a dɔn fɛn dɔ de don adamaden ni lagosi tɛ tɛmɛ yɛrɛ lagosi kan quoi. o ye tiɲɛ. i y'a faamuya mɔgɔninfin lagosi dan ye yɛrɛ lagosi n'i yɛrɛbakun lagosi a banna an tɛ fɛn fɔ o la nin ko ninnu kɛra fo k'a ban ne tɛ kuma la mais maliyɛn ɲumanw bɛ kuma maliyɛn ɲumanw an bɛ maliyɛn bɛɛ fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. maa caman kumana la ka sɔrɔ mun yɛrɛ tɛ hali baara kɛ ka cakɛ bondaso la i ni minnu yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn dɔn. tu sais baramuso ko tɛ Burama ko ye quoi fo ni Burama ka ɲɔgɔn dɔn ayi. baramuso ko ye Mali ko de mɔgɔ bɛ ɲina min kɔ Mali image de b'a kan ka taga nin ko de jamana wɛrɛ mɔgɔ dɔ de ye ne ka mɔgɔ jamana wɛrɛ o tɛ jamana o ye Côte d'Ivoire kelen de ne ka représentant min bɛ Côte d'Ivoire faamaw y'o tigi wele o ko ne ko an ɲɛ bɛ image min na bɔlɔlɔ kan a fɔ aw yɛrɛ ka jamana denw yɛrɛ de bɛ ka nin kɛ k'a ka produit la gosi wa o kɔmɛni ko awɔ ko ko nin ye kabako ko ye dɛ ko nin tɛ jamana si kan n'aw ka jamana tɛ fɛn bɛ dilan i yɛrɛ ka jamana kɔnɔ jamanadenw de bɛ ka baara kala e ma nkalon da foyi la fo o fɛn kelen o la an bɛ min fɔ dɔrɔn o de ye nin ko ninnu anw falen ninnu kow la quoi parce que entreprise foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ k'i bonyana ka diɲɛ minɛ ne ni ɲɔgɔnna tɛ k'i la quoi o de la bamananw ko ten zon sigilen don weleweleda ye quoi a y'a bɛn a tɛ bali zon na bon o la nin ko ninnu tɛ bali anw na quoi n'a kɛra a t'an hali an bɔ a cogoya la. parce que an b'a dɔn fɛn fɛn bɛ yen k'i kɔrɔbayara k'i taara ɲɛfɛ nin b'a ɲɔgɔnna caman sɔrɔ bon surtout an ka nin jamana nin parce que jamana nin encouragement tɛ kɛ yan yan découragement jamana de hali n'i ko minɛ k'i bɛ projet dɔ kɛ k'i b'a kɛ mɔgɔ fɔlɔ min b'i la décourager bi o ye sokɔnɔmɔgɔw yɛrɛ i bɛ k'a fɔ i tɔntɔn min ɲɛna dɛ e cɛ e bɛna t'i yɛrɛ bila sɛfan feere la ou bien kuntigi cɛ ma baara foyi sɔrɔ fo nin baara lankolon de bɛ yen wa olu de fɔlɔ bɛ la décourager gɛrɛnna mɔgɔw olu de bɛ la décourager maliyɛn de bɛ mɔgɔ la gosi o de la n'a kɛra an tɛ kuma an b'u to yen journaliste minnu yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen o dɔw yɛrɛ fɛnɛ tɛ journaliste ya yɛrɛ ɲɛdɔn olu dɔw fɛnɛ b'u ta dɔrɔn dɔw b'a yɛlɛta dɔrɔn u b'a ta k'a publier k'a bila réseau kan réseau kelen bɛ fɛn dɔ y'an bolo an yɛrɛ tɛ min yɛrɛ si dɔn bon o la a jɛgɛmugu ko kɛlen an y'a to maliyɛnw yɛrɛ de y'a u mɔgɔw jaabi an ma foyi fɔ fɛn min kɔni don an bɛ min fɔ maliyɛnw dɔrɔn adamaden kɔni i kɛra cogo o cogo fɛn dɔ bɛ fɔ i ye hali n'i ye da sɔgɔ i da la fɛn dɔ bɛ da i la i mana kɛ cogo o cogo fɛn dɔ bɛ fɔ i ye nin ko ninnu ne bolo an kan ka ɲɔgɔn encourager de parce que bi bi in na baramuso kɛlen bɛ Mali de don quoi n'i y'a tiɲɛ i ye Mali de tiɲɛ bon mɔgɔ min m'a faamu an b'u la faamu a mɔgɔw bɔra o ye yafadeliw ni fɛnw kɛ o tun m'a dɔn k'a bɛ tan o m'a dɔn k'a bɛ tan parce que ko dɔ bɛ yen i bɛ jɔ tuuni dɔ la finalement i sirifu bɛ bɔ a tu la dɛ voilà fɛn min don baramuso ko olu hakili la k'u ka du kɔnɔ fɛn de don mɛ n sigi du kɔnɔ dɔrɔn ka fɛn dɔ kɛ ten baramuso t'o fɛn ye tuguni c'est un marque international diɲɛ bɛɛ marque minnu bɛ diɲɛ marque kunna an talen Douala
minnu bɛ marque yɛrɛ kunna diɲɛ bɛɛ olu de bɔra ka baramuso commentaire kɛ diɲɛ bɛɛ ka mɛn k'a yira k'a fɔ mɔgɔ nana yan société 3000 nin kɔ a 3000 nin kɔ kuma baramuso ɲɔgɔnya la diɲɛ bɛɛ ɲɛmɔgɔba yɛrɛ baramuso ta tɔgɔ ma fo siɲɛ 3 ka jamana ni an ka jamana ta tɔgɔ ma ko siɲɛ 3 a ko fɛn min ye olu ka âge développé o sira kelen ale ɲambo sira kelen min na Afrique société min bolo ne bɛ ka kɛ ko de ni société bon yaro kɔni ni mɔgɔ sɔrɔla o sokɔnɔna la yan k'a fɔ k'a bɔ nin kɛ an tɛ se ka fɛn fɔ a kɛra sababu ye vraiment ka sangaba yɛrɛ di jɛgɛmugu ma parce que jɛgɛmugu yɛrɛ tilala ka marcher parce que mɔgɔw girinna taara lajɛ ni tumu b'a la mɔgɔ minnu taara sɔrɔ tumu t'a la olu farala client kan an bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn hali bi n'Ala ko fɛn min bɛ taa o bɛ taga de quoi ala ka hakili ɲuman d'an n'u bɛɛ lajɛlen jɛmukan a sɛnsɛra ka se a kuncɛyɔrɔ la kumakan laban ani welelema kan da i bɛ se ka mun sɔrɔ ka fɔ yanni ani ka sigi wɛrɛ cɛ ni ala ka jɛ vraiment an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn ka teleɲata bɛɛ lajɛlen filɛlikɛla bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn kuma ka gɛlɛn an b'a ɲini n'an donna mɔgɔ min gasi la o ka yafa an ma parce que hadamadenw n'i bɛ kuma b'a a fɔbaga a b'a lase problème ma ala k'an kisi o ma ɲamɛ de kumakan laban min bɛ ne bolo dɔrɔn o ye toujours ne bɛ makasi maliyɛnw de ye ne m'a fɔ a ye baramuso san ne t'o fɔ tuguni maliyɛnw yɛrɛ b'a dɔn o kan ka baramuso san ou bien o man ka san maliyɛnw bɛ k'a san ka ban ne bɛ min fɔ maliyɛnw ye dɔrɔn o kɛ Mali produit min bɛ dilan Mali kɔnɔ o k'o le san consommer maliyɛn o k'a don ba la ne b'o dɔrɔn de fɔ maliyɛnw ye Mali fɛn minnu b'an fɛ yan an k'u don ba la o de bɛ laban dɛ diɲɛ anw nana an fɔra dɔw de kɔ diɲɛ nin kɔnɔ yan an bɛ taa dɔw de bɛ fɔ an kɔ minnu tun nana n'an fɔr'u kɔ u ye tiɲɛ fɔ a dɔw bɛ yen u ka tiɲɛ ma dɔn fu salen kɔ mais an fana bɛ ka nin min fɔ nin don ka jan sebali tɛ maliyɛnw n'an m'a ka consommer maliyɛn kɛ aw denw ka baarako bɛ gɛlɛya dɛ ni consommer maliyɛn n'an m'a don ba la musokɔrɔbaw minnu bɛ taga na san sugu la aw minnu bɛ taga bitigiw la aw minnu bɛ taga alimentation la n'an ma Mali fɛn ɲininen fɛn dilannenw ɲini k'u san aw hakili bɛ denmisɛnninw ka projet n'u bɛ kalan min kɛ k'u bɛ ɲɛ sɔrɔ a la u tɛ ɲɛ sɔrɔ a la dɛ i Dunbiya ka foli lase teleɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen ma nin bɛ dansigi kɛ aw ka bi jɛmukan na faso jɔ kɛnɛ maa welele Burama Dunbiya société Aminata Konate ɲɛmaaba an tun ye a wele ka na société yɛrɛ lahalayaw ka se ka n'an da don la ka taa se produit kura minnu bɔra ka bila sugu kɔnɔna na dan na don nin bɛɛ lajɛlen na ladilikan minnu yɛrɛ fana bɛ a fɛ ka ɲɛsin malidenw fana ma hakili la faamuyali caman sɔrɔla la ka ɲini masa Rahamani fɛ i n'a fɔ masalaw kuncɛra n'o ye cogo min na jamana in ala k'a basigi ni k'a kolo suma ala ka dɔgɔkun yɛrɛ jɛmukan yira na ni o ye faso jɔ kɛnɛ يمام وللهوى يمام وليا يمام وللهوى يمام وليا بس ما بتقهر الهموم والامل يملاها عمر الظلم ما يدوم وارضك مبنى